Ola alhamdulillah rabbil alamin. Ame tuna kawaje fantan nani bela jelen fe. Mauma no be kan fle anga o don paw do ala ka dona. Ani mami me yogon fe bi ma dogolen te jien kono sabu nyuma ni ala sona ani yogon soro bi. Shego akun famana ko sebe emelima no ye direti akun famana ni ma ko sebe. Mais sani aka fama ma akunya annoncer ka foko asoro abe kaliwala sabula jiem ko mo bala fa jiem fandan nani bela jelen fe jiem mo be ala okuna bi alhamdulillah rabbil alamin ala sona bi ka shebo do angere segala ni ala ka jiem bi aka ni sa dakum rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malevia sababu ala ye diɲɛ jɔ dɔɔni wa ala bi diɲɛ wuli dɔɔni ni dɔɔni tɛ foyi tɛ ala min ye jɔnw da k'o kɛ cɛ ni musow ye a y'o kɛ mun kama an ka ɲɔgɔn dɔ tɛna ye ala y'o kɛ n'a ka sebaaya ye ani dɔɔni min ye o kuma na o ju bɛ ala de la ni ala tɛ foyi tɛ alisilamɛw Sheko Amadou Sidibe Bango Amadou Shugongani Maliviyat ne Wodi Amadou ye Mvamana ama Nyajira aula Ngo mina famaka diretike Direti minfle Mvamana ama feverete Kaliwadu O kaliwa kacha Nebulu Moria fima Fika ke chesi gilenye Kake mabasi gilenye Kake bunguna mai ki tige ala ka joma ki nyeshi ala mo abi fo de ma ko kaliwa alislamew tumana ambale make aya foli ke jamala kan nyore info nyore ndi bashi yala yaninga do kaliwa nunu no nyafo ala ka jomi ambome amina nyere jirawla doni abingono doni mi ngono ma fe ka do fono ka di jema moku mogo nyanai ala ko doni ba mi ay doni dugu usende aljina ko doni ba mi masonga baraka ni doni usende aljina ko shego amaru ba fe ka tadi jema jasana dayro so lahara shugungani malifiyat ne je sababu yi nam aywa shego mado alhamdulillah rabbil alamin ambi foki barakada kanyi ala fe shijaan amani ni jemo ko fe bela jele ka a partager mawma be kan la jebi media sanfe bela jele ka partager ni ala ka je shego mado nyen ngal mimbe ambulo ka atenku ila bi o te dore shugu iye shugu fo ko sebe shugu yelma nafa dobe shugu la kanyi si jema wa adama de yere ka adama de yanga shugu yere be mu alhamdulillah nafami mi shugola malefiya yere shugui malefiya shugui adama de ika kunafuni ala madoni shiji bani hadama de madoni minna kabuni shugui ala ma kunafuni ji adama de mo qur'ane done ko fe na kabuni shugui ala man nabi nyuman shida yana ka ke nabi nyuman ye fo ala ka shugui mo ndala ala ye ma foni ki ke garsege mai ala to kiye fa ka shugo nyuma ondeila ala ye ma bonani karani shibai ala to kila fa ka shugo jugu deila ma bi shugo ode here shugo baliye ko jugu ye mi shugo ode here shugo ye feminye adoma de ka maya bela jerele talendo shugo ka amina nado dola ningo fo ala ka jonyana shugo ye munye shugo ye munye abi mununya maka ko glome shugo yoro munu na mina na do ro ko fo ala ka jonye shego Amadou Sidibe Bango Amadou shugo ngani malifiyat ne je sababu ye kamaru anganu baw fe ko fo ko barkada TikTok jama ani YouTube amu befo ani Facebook amu bela jarefo haka ja ko wari kaw ko fo ko barkada Burkina kaw yero bala farajela bala kase Espagne ni Italy ma anga fuli bangalo bawye ma be kwa shego Amadou Kano Allah subhanahu wa ta'ala kamo ala ki sarani here ala ka tuka no ye
ala kani dɛsɛ n'i bi sɛbɛ kɔ ala k'o d'i ma n'i ta ye soko ye ala k'o nɔgɔya n'i ta ye wolodenko ye ala ka wolodi kisi amadu kanubaw ma ala ka deni bɔnɛ cɛ tuga faama jugu ala k'i kisi u bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma seko amadu ka dugawu ye nin ye k'a da kanubaw ma kanu tɛ gansan ye ni maa min ye ala kira kanu ala ye alijinɛ ŋɛniɲɛ n'o tigi ye o ye ala ka dalen ye fɛn min ye kanu ye o tɛ ban o bɛ maa se alijinɛ ma fɛn min maa se alijinɛ ma o b'a yira diɲɛ kɔnɔ yan o bɛ maa kɛ fɛn ye ala k'an kanubaw sɔn Amin. o kuma na sa ni maa min sugora k'a ye k'e de bɛ pan sankolo la i bɛ taa sankolo la wali i bɛ kuranɛ sɛbɛnni ye sankolo la ni maa min bɛ sugo o la o tigi tɔgɔ ye ko mɔgɔ kɔrɔtali i dolo ka bon o ye dolo min ye o ka bon kosɛbɛ n'o tigi b'a fɛ ka fɛn sɔrɔ a bɛ sugo a bɛ jalamugutigiw ye sankolo la wa wali a bɛ nbamurutigiw de ye dɔw bɛ sow sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ kuranɛkalaw na la ilaha illallah dalaw bɛ sankolo la kabanɔgɔ kɔnɔ maa min bɛ sugo o la o tigi ye maa kɔrɔtalen ye n'i b'a fɛ i ka don da la o la saraka min bɛ o la o ye buraku de yiralen i la buraku min bɛ alijinɛdenw ta ni ka taa alijinɛ kɔnɔ o ye so kamama ye ni ala y'o kɛ maa min ye k'o ye ka fɛn yetaw ye i ka saraka de jɔlen o ye sokɛ la n'i b'a fɛ i ka don da la o tigi bi t'o yeli la ten n'a ma saraka i b'a sɔrɔ a ka don da la tɛ sabati fiyewu a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ kun minɛ o bɛ wuli ka bɔ a kɔrɔ pewu maaw bɛ aranɛfu d'a ma ko n b'a fɛ ka i ta nin baara masina na wali n b'a fɛ ka nin sote dayɛlɛ k'a d'i ma o kuma bɛ don i ni maa cɛ yɔrɔ min na pɛkɛ o y'o bannen ye dɔ bɛ n'a fɔ n b'a fɛ ka butigi dayɛlɛ wali k'i dɛmɛ ka nin hɛrɛ k'i ye walima hakaja a ka kɛ muso yɛrɛ ye furuko kuma la fɛnw bɛɛ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ bɛn a kan kuma min na o bɛ na bɔ a kɔrɔ ten pewu fɛn min b'o kɛ mɔgɔ la o de ye nin ɲɔgɔn ye sankolola suko kuranɛkala sankolo la sokɛw bolitɔ sankolo jalamugutigiw maa minnu bɛ sankolo la u bɛ la ilaha illallah ka k'a da ni min yɛrɛ saraka ni sokɛ ye sokɛ min ni finigɛ bi don a kana fini kɔnɔ 7 k'a don a kana mɛtiri 7 in ne don i bɛ taa fini feere yɔrɔ la ko ne mago bɛ pɛrɛkali jɛman la walima n'i yɛrɛ tɛ yen i b'a fɔ maa minnu bɛna k'i ye k'u ka pɛrɛkali san n'u y'o san o kuma na kabaɲɛ 7 don n'o donna sokɛ in kana a b'a saraka ka sɔrɔ k'a ni n'a nina o fini gɛn min kuru k'o bila k'o t'o d'a tigi ma a mana kɛ du o du kɔnɔ a mana kɛ dugu o dugu n'a bɛ jamana o jamana n'a y'o fini gɛn kuru k'o don a ka kunkɔrɔdonna la a bɛ ka fɛn minnu ye sankolo la nin ye o y'a ka sɛgɛn nɔgɔyalen ye o y'o tigi ka diɲɛnatigɛ ye ni maa min sugora o kɔfɛ k'e sugora k'a ye kaburu e sara i donna kaburu kɔnɔ o y'i datugu o y'o tigi ka awa san o y'o gɛrɛsɛgɛ bannen ye si hakɛ la si ye gɛrɛsɛgɛ ye dumuni ye gɛrɛsɛgɛ ye sunɔgɔ ye gɛrɛsɛgɛ ye o y'i ka gɛrɛsɛgɛ bɛɛ nɔgɔyatɔ ye i b'o saraka n'o ma saraka n'a jiriw o y'i ka ko de jɔlen ye ni maa min sugora k'i to tugan fɛ i y'i langolo ye fini t'i la i langolon bɛɛ de bi ka taama i kun fɛ ka taa o tigilama i bi taa sɔrɔ a bi fɛn o fɛn sɔrɔ a bi bolongoloya la a ti sabati a ti sutura fiyewu a bi fɛn o fɛn sɔrɔ a bi bolongoloya a ka sigiyɔrɔ bi gɛlɛya tuga bi gɛlɛya bolo saraka b'o la wa jiri fana b'o la n'a m'o kɛ a tigi ka sota ka gɛlɛn min ye maa finman ye o y'i ka gɛrɛsɛgɛ ye n'i y'o saraka jinɛ gɔnmɛlɛ min b'i kɔ a bɛna hɛrɛ de d'i ma o saraka b'a la jiri b'a la wa nasi b'a la i b'i ko n'o fana ye ni maa min sugola kuma bɛ muso jamakulu la e de bɛna kɛ fɛn ye fɛn min ka bɔ kosɛbɛ ni maa min sugola sugu fiyɛ la e bɛna kɛ jamatigiba ye jama min ka ca kosɛbɛ ni maa min sugora ndɛngɛnso la e de bɛna jama mara jama min ka ca ni maa min sugora siraba la e bɛna taa taama la nka taama segili bɛ k'i bolo gɛlɛya ye ni maa min sugora siraba bilen la ka bilidɛzɛri ye i bɛna asidan sɔrɔ wali i den dɔ wali i ka maa dɔ min cɛ ka jugu ni maa min sugora k'a ye sogobilen e y'o ye kaba o y'i ka san tiɲɛnen ye yiri b'a la saraka b'a la ani nasi b'i ko n'a ye n'o tɛ i ka san tiɲɛnen ye ni maa min sugola fali wotoro la n'i ka hɛrɛ yɔrɔ ka jan ni maa min sugora k'a ye san filen sannen mankan bɔra mɛ ale yɛrɛ ma sannen ye hɛrɛba de bɛ na i ma min i ka hɛrɛ yɔrɔ ka jan ni maa min sugora sa la n'a ka hɛrɛ cɛ n'a ma saraka k'a jiriw ko sa in ka bɔ yen a b'a si bɛɛ kɛ hɛrɛbaw de bɛ na jɔ a tigi la ka segin ni muso don maaw bɛ na jɔ a la ni furuko ye ka segin o tigiw ka bɔ hakili ma ni muso don
nafolotigiw bina jɔ a la ka segin o ka bon hakili ma ni cɛ don i ka hɛrɛw bina jɔ i la ka segin n'i ma yiri bɔ a n'a saraka i ti don da la i ka ko bannen y'o ye ni maa min sugola i ye sɛba n'a denw kɛ o ye nafolo caman ye ni maa min sugora ko ba caman de b'i ɲɛ i bi k'o kɛ o ye wale nafolo ye i da bina don kuma la n'i sugora bojala la k'i ye bojala tonnen banakɔta awa kɔrɔlen i da bina don kuma dɔ la nafolo dunnen kɔrɔ o kɛlɛ bina wuli f'a bi kɛ faamako ye ni maa min sugora k'i bɛ kabinɛ kɔnɔ kabinɛ falen ma banakɔta la o ye gɛrɛsɛgɛ ye nk'i gɛrɛsɛgɛ datugulen don a bina dɔɔni dɔɔni nk'i hakili la a ka bugu cogo min a ti k'o cogo la ni maa min sugola saribɔn la dɔ magale a ka nafolo la o bi n'o d'i ma nka nafolo t'i nafa a bi jeni i b'a fɔ takuruna bi jeni cogo min k'a tɔ to buguri ɲɛ ye ni maa min ye silamɛ ye n'i sugora k'i bi sa sigarati min i bina hɛrɛ dɔ sɔrɔ nka haramu don ni maa ye haramu ye a ka teli ka kɛ walimuso ye a ka teli ka kɛ wali nafolo ye i b'i kɔlɔsi o waati ni maa min sugora tasuma minɛlen la o ye dugawu jaabi ye n'i y'o saraka k'a saraka k'a yiri bɔ k'i ko i ka diɲɛlatigɛ ɲɛna ni maa min sugora ji la ji min bɛ woyo o ji woyota in i bɛ nafolo sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka bɔ i kɔrɔ ni maa min bɛ sugo k'e bɛ pan komi kɔnɔni mɛ i tɛ taa sankolo la legelege i bɛ yaala yaala dugu kunna i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ bɛ taa k'i to yen ni maa min sugora yiri la k'i y'a kari k'i ko o kɛra k'i ko fasa ye o y'i ka yiri ye n'i sugora kulu la k'i bɛ kulujan sanfɛ n'i dɛsɛra kulu in na i yurula ka jigin o y'i ka gɛlɛya ban kuma ala kutɔ dɔ nana don a la i segin i cogo kɔrɔ la ni maa min sugora sumana kunu na k'i bɛ ka kunu boli dugukolo jala kan bolifɛn min b'i bolo o y'o ko bannen ye ni maa min sugora sumana kunu na k'i bɛ ka boli ji kan i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i b'i kɔfilɛ i tɛ nɔ i kɔ i bɛ miliyɔn sɔrɔ mɛ ka so jɔ n'a ye ka mago dilan n'a ye o de tɛ se ka kɛ ni maa min sugola k'a ye i taara jinɛ sɔrɔ jinɛmuso don wali jinɛkɛ don a fɔra e ye tigitigi ko jinɛ don a ye kuma n'i fɛ a ye kuma o kuma f'i ye kana to i ka ɲinɛ o la dɛ sɛku amadu yɔrɔ ɲini n'i y'o jɛ ji mɔ i ka dondala sabatira sanfɛ bin i bɛ t'o kari ko i ko n'a ye n'o kɛra e k'i sira ni maa min sugora kɔlɔn belebele sen tɛ s'a kan kɔnɔna fila si la o kɔlɔnba in k'e binna kɔnɔ i bɛ taa o so sanfɛ bin kelen i bɛ t'o ɲini k'a tobi kuru saba ni cɛ don ni muso don kuru naani i b'i ko n'o tɛ i bɛ na don kunbala dɔn o i ti bɔ a kɔnɔ ni maa min sugora ka mɔnturu ya hɛrɛ dɔ bɛ setigi dɔ fɛ a b'a di i ɲɛna foyi ti bɔ a la ni sugora bama la i ka kalifa dɔ bɛ dɔ bolo a b'a dun ni sugora kaana la layidu b'i ni maa dɔ cɛ kuma fila fɔla don i yɛrɛ ɲini ni sugora awa sa fine la a kɛra fiɲɛ ye layidu b'i ni maa dɔ cɛ o y'o bannen ye ni sugora k'i sigilen bɛ yele la dibi sina ka don dɔw tun bɛ n'i ka ko ban ala sugora ko ji ye jamana dun siga t'a la ala bɛ kasara bin o jamana kan ni sugora k'i ka du jɛnina i kɛtɔ don nafolotigi ye mɛ a bɛ saraka yiriw b'a la ni sugora tuma min na si la n'o ye si yiri ye k'i y'a kari k'i ko n'a ye o kɛra k'i ko o ye dɔ faralen ye i si kan ni sugora ko maa sara ni sugora ko maa sara ayiwa dɔ farala a tigi si kan mɛ ni sugora mɔbili koli la o ye saya ye ni sugora takisi zoni koli la o ye saya ye ni sugora mɔbili puseli la o ye barangali ye su bɛ barangali kɔnɔ ni sugora bɔgɔkɛnɛ nɔɔni la o ye saya ye ni sugora temolo bɛ gwa sanfɛ ni sugora k'a bɛ ka bɔ mari ni bɔgɔkɛnɛ ye o ye saya ye o tuma ni sugora ko maaw nana su kasan kelen don i bolo i bɛna nafoloba dɔ sɔrɔ ni sugora dɔ ye den d'i ma a ye sugunɛ k'i kan i bɛna nafolo sɔrɔ min ka ca ni sugora kalojɛ la o tuma na i bɛna den dɔ wolo a b'i kɛ masakɛ ye ni sugora tile la i bɛ den dɔ wolo a b'i kɛ masakɛ ye nka n'i m'o saraka o b'i kɛ soma ye awa tile ta o bɛ saraka ni sagajigi kanbilen ye kalo ta o bɛ saraka ni sagajigi kanfin ye ni sugora awa kaba nɔgɔ la k'i y'a cɛ k'a k'i dufa kɔnɔ o tuma na n'i m'i jija ni wari b'i kun o y'i ka nafolo bannen ye n'i sugora nɔnsi la n'i ye fantan ye yɛlɛma donni i ka ko la mɛ n'i ye setigi ye o y'i ka wari bannen ye n'i sugora tuma min na n'i sugora sama la k'i yɛlɛla sanfɛ i ni setigi dɔ b'i jɛ a b'i donni ta fo ka se hɛrɛ ma sama b'i saraka i bɛ fini ɲini i tɛnɛmuso i balɔgɔmuso i bɛ fini tila u ni ɲɔgɔn cɛ
sama kunye awa jɛnɛya kɛla ye a bi banicɛninw kanu ka tɛnɛmusow kanu ala y'a halaki ka jɛnɛya kɛla yɛlɛma da la k'a na dumuni ka fɛ ila yawmi diin ni sugora sama la i b'i tɛnɛmusow saraka fini la n'o kɛra i b'a hɛrɛ sɔrɔ ni sugora suruku la i bi hɛrɛ sɔrɔ min ka ca nka i b'o saraka suruku kun ye namima ye ale de kun b'a tɛnɛmusow furu k'o wari dun ka banicɛninw furu k'o wari dun ala y'a halaki ka suruku kɛ cɛ ni muso t'a la ni suruku bangela i b'a sɔrɔ a kelen kelen bɛɛ cɛ tɛ muso tɛ ye n'u tugura min na k'o kɛ muso ye o tuma na o b'i kɛ muso ye awɔ cɛya bi dɔgɔya ni min tugura min na n'u ye min to yen k'o kɛ cɛ ye o fana bi kɛ cɛ ye suruku bɛ nin cogo in na o tuma na ni maa min sugola k'i ye libɛri ye sankolo la libɛri ba bɔra k'a da i kan e ye masakɛ ye n'i ye muso ye i ye masa ye wali i bɛna den wolo den min fanga ka bon n'a bi diɲɛ mara i b'o de saraka a n'a jiriw o tuma na nin ye sugo dɔ ye k'a fɔ maa alhamdulillah rabbil alamin sogomado i ni ce alhamdulillah sogomado an ye nin faamuyaba sɔrɔ yen na hakilila fana diɲɛmɔgɔ fana u ye faamuyaba fana sɔrɔ nin sugokan ninnu na mais sogomado ni mɔgɔ min sugora ka i daje k'i sigi ten i ma ɲɛɲini k'a la foyi foyi o tigi bɛ conséquence sɔrɔ sugo ye kabako ye ni sugo dar'i la n'i da de y'a kan maa saya sugo bi da i yɛrɛ la o maa saya sugo bɛ yen sugo dama dama bɛ yen n'o dar'i la o y'i ka ko bannen ye o ye komi maa salen ka t'i don kaburu kɔnɔ k'i datugu n'o dar'i la a saraka ɲuman bɔ dɛ n tɛ n'i ma sa i la nɔgɔ dɛ n'i ye maa ye k'i kan ka ni safinɛ ye bugubugu k'i yɛrɛ ko ni safinɛ ye bugubugu n'o kɛr'i la saraka ni yiri o ɲini sa n'o tɛ i ka ko de jɔli ye a y'a janto nin kuma in na a y'a janto in na ni sugora i ba i fa olu bannen don wali i muso o bannen don k'a ye olu ye fini tigɛ i la i y'o fini don i kan na n'i sugora o la o tuma na o ye ɲɛsigilen ye i t'o san ba fiyewu i ba min banna i fa min banna olu ye fini tigɛ i la k'o don i la i t'o san ba k'i to diɲɛ kɔnɔ yan n'i sugora k'a ye i terikɛw olu ye fini tigɛ i la e bɛ diɲɛ na yan mɛ i terikɛ ninnu bɛɛ bannen don n'o ye fini tigɛ i la o y'i ka diɲɛlatigɛ bannen ye n'i sugora k'a ye i da bɛ falen wotoro kɔnɔ ka taa i bɛna accident dɔ kɛ accident i ti bɔ a la i dalen falen wotoro kɔnɔ i sigilen ko tɛ dɛ i dalen a kɔnɔ n'i sugora ka misidaba k'u ye i bolo i bɛ ka misidaba kɛ ka sɛnɛ kɛ ka taa ntura b'i ɲɛ i bɛ ka taa n'a ye dugukolo bɛ ka ci ka taa i yɛrɛ ɲɛ b'o la saya gɛlɛn dɔ bɛ na don a ka yɔrɔ la i na don su caman kɛnɛ k'o don o waatiw la adamaden ka ko ka ca ni maa min sugora k'i da de y'a kan i y'a k'i yɛrɛ la ni sugora n'i da de sugo kan i y'a k'i yɛrɛ la Sego Amadu nka ni ne ye nin fɔ u b'a fɔ sisan i ko k'an k'i wele u tɛ ɲininka foyi la bilen aw mago tɛ ne la gouvernement mago tɛ ne la kuma jɔn ye mun na kɛ na a fɔlen ye nin ye sugo ye hakika de ye n'i ye sugo dɔn i ti tulo kɛ sugo la ne y'a f'u ye maaw sugo n k'u ka dɔɔnin di sugo la i tɔgɔ sɛbɛn ten saa kuru bɛɛ 12,000 sugo kelen o kelen a bɛ bɛn dɔrɔmɛ 30 wali dɔrɔmɛ 20 ma sugo kelen o kelen ne da dɔɔnin a bi diɲɛ wuli dɔɔnin maalefinya ye tɛnɛ ni tɛnɛkun tɛ maalefinya la maa sɛbɛn ni maa jugu t'i dɔn ni tɛnɛkun tɛ maalefinya la ɲuman ni juguman t'i dɔn kuranɛ nana fɔ cogo min na halala ni haramu maalefinya tɛnɛ de tun ye kuranɛ de ye anw fɛ yan e ma maa sɛbɛdenw ye wa du dɔw bɛ yen furu tun tɛ kɛ ka bɔ yen fɔlɔ maalefinya tɛnɛ tangabaw i b'a sɔrɔ siya bɛɛ ye ɲumanw ye nɛɛlɛ bɛ kɛ du dɔw de kɔ n'o ye nɛɛlɛ ye nɛɛlɛ kɔrɔ ye jumɛn ye namu maalefinya tɛnɛ bɛ taga du o du kɔnɔ namu kelen tɛ sɔrɔ du kɔnɔ namu kɔrɔ ye ko danga i bɛ taa du dɔw sɔrɔ kabi lawale la ka na u ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen o ye juru don a kan na k'a yɛrɛ dɔ bɛ sɔrɔ denw na o fana bɛ kɛ o b'a yɛrɛ fa den dɔ bɛ sɔrɔ o kɔfɛ o b'a yɛrɛ fa den dɔ bɛ sɔrɔ o b'a yɛrɛ fa fo ka se bi an bɛ yɔrɔnin min na o yɛrɛ fa siya bɛ siyaw la o bɛ awa du yuruyaw la o de kama furu tun bɛ kɛ ten
du dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ lawali la ka na o den dɔw bɛ yen o muso dɔw bɛ yen a bɛ kɔnɔɲɛ 6 5 kɛ mais i b'a sɔrɔ den 2 bɛ sigi tɔ bɛɛ bɛ taa kaburu kɔnɔ denmuso bi k'o cogo rɔ ta denkɛ fana denw bi kɛ ten u bɛɛ na o cogo la o si minnu mugura diɲɛ na donc i bi taa sɔrɔ olu fana bɛ yen donc furu tun bɛ woloma maanifinya ye tile ye a silen de b'u yuruya minɛ u mana san 25 furu rɔ i bi taa sɔrɔ te dɔrɔn bana gɛlɛn b'a walo k'a fili bo kɔnɔ ye ka du yuruya bɛɛ kɛ bana kelen ye o ye fɛn ye mun taara depuis a ta yɔrɔ ka jan maanifinya ye tile ye i b'a sɔrɔ du dɔw yuruya la den dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka den bɛɛ bɛ kɛ maa ye maa min da bɛ kikiki a tɛ se ka kuma fɔ ka tile f'a da ka sigi tigi maanifinya ye tile i b'a sɔrɔ du dɔw bɛ yen a denw ti taama kabi lawali la nabaraw ni fɛnw bi cɛya o tuma na o bɛɛ lajɛlen bɛ kow la ka tɛmɛ maanifinya ye tile nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ cogo di maa n'i kɛra cɛ ye n'i ye furu kɛ i kɛra muso ye i bɛ du kɔnɔ ala ye denw d'aw ma a ko i kana dumuni minɛ sigi kimiri 2 ni ɲɔgɔn cɛ dutigi muso ka dumuni kɛ a bɛ futinɛ lase muso ma ni den sɔrɔla kɔnɔ a den tɛ se ka maîtriser cogo si la n'i kɛra muso ye gabugu kɔnɔ dumuni a bɛ muso hakili dɔgɔya futinɛ bɛ tugu a la muso min bɛ kuyɛri ta ka seri soli n'a ye k'a lamaga k'a suma n'a ye ka tila ka seri min o kuyɛri kelen la o muso daro kuma ti sabati muso min b'a dafiɲɛ kɛ ka tasuma minɛ fiyɛ o daro kuma ti sabati n'a kuma n'a cɛ fɛ a bɛ kɛ sumana layi u ni ɲɔgɔn cɛ cɛ min b'a dalen to a sigila kɔnɔ a b'a sen da dɛnɛ la a bɛ sa tunga fɛ a tɛ jigin so cɛ min b'a co a dalen b'a sigila rɔ ɲamaɲama ton b'a kɛrɛfɛ bo kɔnɔ i b'a fɔ ɲinɛ o cɛ gɛrɛsɛgɛ ti sabati fitiri da fɛ cɛ min bɛ bɔ a ka so ka du wɛrɛ sira minɛ o gɛrɛsɛgɛ b'i fɔ a kɔ fitiri da fɛ koli a bɛ muso den kɛ ɲama ye ka kirikirimasiyɛn bila a la fitiri da fɛ soli b'o kɛ muso min bɛ dulɔki bɔ a kan na k'a sigi du kɔnɔ o muso den bɛ kɛ kirikirimasatɔ ye walima k'a kɛ daji bɔ ye o tuma na sa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ muso min bɛ totosogo dun k'a sɔrɔ a lasirico don a den bɛ kɛ nson ye muso min b'i co du kɛnɛ rɔ a bɛ minɛnw ta k'o fili ka don a sibo kɔnɔ o muso den bɛ kogo la ta a kɛra musomanin ye a bɛ kogo ta cɛw nɔfɛ n'a kɛra cɛmanin ye a bɛ mɔɔw ka kogo ta suɲali yɛrɛ jaati kama muso min b'a taamatɔ to a b'a bolo sɛri ka bɔ a yɛrɛ la n'o den sigita ka dɔgɔ muso min bɛ yen n'a ye dɔnni d'a kun a taamatɔ ji bɛ bɔ ka jigin a kɔfɛla ka faraw o muso den sigita ka dɔgɔ muso min bɛ yen n'a taamatɔ a sɛgɛnnen bɛ mankan bɔ dugukolo la pakaw o muso kungo ka gɛlɛn muso min bɛ yen n'a bɛ taama n'i y'a sɔrɔ n'a kɔkarilen don a solo fana ka jan o muso bɛ den caman bɔ ma o tuma muso min bɛ yen n'a bɛ taama n'i y'a wele a kɔfɛ a b'a kɔfilɛ a kinibolo la o ye muso sima ye muso min taamatɔ a jigɛlen don a kini fɛ o ye muso furuta ye muso min bɛ don sibo kɔnɔ a b'a bolo 2 fari da la ka don o ni hɛrɛ bɛ don i kan muso min bɛ bɔ n'a b'a bolo kɛ ka da fari ka bɔ o ni hɛrɛ ti don muso kurugɛsi n'i y'o ta i ka ko bana min b'a sɛgɛn ne gɛngɛ dugukolo la n'i y'o ta o kumana o bɛ cɛmisɛnsu don n'a kɛra cɛ ye o fana bɛ musomisɛnsu don kurugɛsi bɛ kɛ cɛ la a bɛ kɛ muso fana la n'o kelen o kelen kɛra i bolo baara bann'i bolo mɔgɔ min sen dara k'a kɛ barabani ye wo t'a jukɔrɔ n'a kɛra cɛ ye a bɛ musomisɛnsu don a muso hali ni miliyari b'a bolo a bolofɛn bɛɛ bi ban n'a kɛra hɛrɛ tigi ye hɛrɛ bi ban kɛnɛya bi ban a bɛ tɔgɔkunimi bila muso la muso min sen dalen don tɔgɔkunimi dɔrɔn de b'a minɛ f'a bɛ laban a kasara ma tɔgɔni 2 bɛ min na n'o kɛra barabani ye a bɛ fɔ o de ma ko sudatugu kongolo o bɛ a cɛ su don kelen ka 2nan don o muso furuta man ca a b'a si kɛ diɲɛ kɔnɔ a furuli a fa ka saraka gɛlɛn bɔ o cɛ b'o cogo la mɛ a ka ca muso rɔ ka tɛmɛ cɛ kan tɔgɔ 2 bɛɛ k'a la fo ka waro k'a ɲɛfɛ n'i y'a ye kabakomuso don a ka ɲi cɛw ti tɛmɛ o kan dɛ nka a furuli ye baara ye o tuma na sa min b'a k'a siɲɛnɛ a bɛ fɔ o ma ko sayidigɛ filɛ min min ŋuna o fana ye cɛ sudon ye muso bɛ yen u b'a fɔ min ma ko suɲɛlɛni i b'a sɔrɔ si bi bɔ kan na o kunkolo la ka na fa kan ɲa kan ɔ muso bunzima o bɛ du mara
n'i kɛra cɛ o cɛ i tɛ se k'o maîtriser awa tile bato muso o ye muso ye min tenkolo bi ja n'a ye misɔrɔ siri i b'a te jalen sankolo la o ti mara du kɔnɔ n'i y'o mara cogo cogo baara cɛna muso min bɛ n'a b'a sigi a ti sunɔgɔ la a b'a da yɛlɛ ten o ti cɛ kelen muso ye o tuma na nin ye maalifiya tinɛ dɔw ye ko ninnu bi sɔrɔ ninnu de fɛ n'i ye nin kelen o kelen natɔ i ka den na baara ɲɛna musomanin min n'a bɛ fini siri barakun ni dugumala cɛ a ka ca rɔ a tɛ taa cɛlasigi la f'a ka ɲamagaden wolo fɔlɔ musomanin min n'a ba furu sara a bɛ taa ba ka cɛla ta minɛnw cɛ fa ka bon na ka t'o di ba ma dugu wɛrɛ a tɛ sa f'a ka furu sa. donc o b'a yira k'a fɔ de suko wala alhamdulillah an b'i fo k'i maa sukola ba ye maa hɛrɛma de ye alhamdulillah an b'i fo k'i barikada wala n bɛna ɲininkali min kɛ komi an b'a ye fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw u tun bɛ mɔgɔ caman ɲa ni fɛn dɔ u b'a fɔ ma ko kilisi ayiwa nafa jumɛn ni jumɛn bɛ kilisi yɛrɛ la kilisi yɛrɛ de ye ko ye kilisi min ni nɛni t'a la o de ye ko ye cɛŋanaw ni musoŋanaw k'u tulo dayɛlɛ dɛ nin ye daga dɔ ye min n'o du ma fu falaki ayiwa jirɔ nkɔku belebele f'a bi fɛrɛfɛrɛ ta i bi t'o den ɲini i b'a kuru n'i ye cɛ ye kuru 7 ni muso do kuru 4 i bi kulusi to a la tu bisimilayi ne jibaro nkɔku ne karisa ye jibaro nkɔku ye min miiri cɛw da la ka miiri musow da la ne karisa ye babaro nkɔku ye min miiri cɛw da la ka miiri musow da la ne karisa ye kɔbaro nkɔku ye min miiri cɛw da la ka miiri musow da la ne ko ala ne ko a kira i b'a to a la siɲɛ 7 i b'o tobi i b'i ko n'a ye n'i y'i ko n'a daga ye i bɛ kulu o kulu cɛrɔ u tɛ se ka ko ɲɛnabɔ f'u k'a d'i ma nin t'o ye wa ni kilisi ti ko ɲa i sigi kɛ i bɛ cɛw kɔ mɛ u b'a don i da n'o y'i nagasi fili u nɔfɛ a ma ban kilisi ye ko yɛrɛ de ye o kɔfɛ na n ka dɔ di dɛ surɔmɔgɔw ma surɔmɔgɔw bɛ maa minnu ka denw jatigɛ taa kungo dangani sa dɔrɔn u b'a fɔ a ma ko mande sunsun i b'o kuru 7 ta n'i ka den bɛ siran k'i ka den jaabi tigɛ wali e yɛrɛ tu bisimilayi tu jakumangɔni ɲinɛ ɲɛ la ɲinɛ tɛ s'a juru tigɛ tu bisimilayi tu jakumangɔni ɲinɛ ɲɛ la ɲinɛ tɛ s'a juru tigɛ o kulusi i b'o tu n'i ye cɛ ye ni den ye cɛ ye tuko 7 ni muso do tuko 4 k'o do daga rɔ k'a tobi k'a mɔ a k'i ko n'a ye den bi sira bilen wa o y'o bannen ye wa a bi kɛ gejegeje o t'o bannen ye o t'a bɛɛ dɛ n y'a f'i ye ni surɔmɔw bi maa min tɔɔrɔ i bi kalajɛ kuru 1 de ta kalajɛ kuru 1 i bi kulusi in de to a la tu bisimilayi tu in ye mɛ ka ye nin ye wara ka ye nin tɛ wara ka ye nin ye mɔɔ ka ye a y'a kɛ gabakuru ye n y'a wɔɲɔ a la k'a woloki ne ko ala ne ko a kira tu n'i y'o tu kalajɛ kuru 1 la i b'o sɔrɔ i ka kɔrɔdonna la n'i y'a kuru 1 in kulusi in a kuru 1 dilan i ka den bɛɛ ye i b'a don i ka denw ka kɔrɔdonna la min kali ala la ni suba taar'i jɔ o la a sugolen ni surɔmɔw taar'u jɔ a la n'i ma jankɛ dugu bɛ jɛ k'i malolen to a kɔrɔ ye Allahu akbar nin de y'o ye ayiwa n'an ka jagokɛlaw ta d'u ma ayiwa a filɛ nin ye bɛlɛkisɛ 1 da dɛ jagokɛlaw bisimilayi ngala wulu nono yala ngala wulu jɛgɛ yala ngala wulu ka jɛgɛ ma gala ne ka jago fɛ kana gala ngala wulu ka nono ma gala nga jago fɛ kana gala jara wɛrɛ tigi surukuba misigɛnde ne ko ala ne ko a kira tu ne ye nin tu bɛlɛ la k'a bila i ka jago fɛ la ayi i nana sɔrɔ ka taa so ayiwa alhamdulillah kulusi tɛ nin o tuma na kulusi bila an ka taa haya fɛ kuranɛ haya yɛrɛ ala ye min fɔ a filɛ nin gɔndɛgɛ walima fulɔtɛgɛ nin dɛbɛlen ne bɛ kɛ o la n'o ye kulisi ye lila fi kurawsi ila fihim irhilata asifai wa sayfa ya bi dora bahazal bait allazi at'amahum min ju'in wa aminahum min khawfi at'awahum min ju'in wa aminahum min khawfi yala nin de bamananga yo ayi a filɛ nin ye ko lila fi kurawsi ila fihim irhilata asifai wa sayfa ya bi a ko kulisi wulila u delila ji la funɛni la u bɛ taa jago kɛ sanfɛ funɛni la u bɛ jago kɛ yamani faliya bi dora bahazal bait a ye alikama bato min ye ala ka so ye
allazi masami atwa ma homu na ya utanga minju ili kaboko majugu ulao wa amina homi ninga ufi ninga ukuna shigi ayo kaso imbatu de kuma na warable ani gonigi ninne o ka gere sege furai na kari sigi belela warable bi ninne kala na ya ningala atege flela abi sigi anto amoho minju wa amina ho ninga ufi aywa are ba fota ni na ya ningala ni donso kebe furo kono chido bi blay kokora bi ta aywa ni mogo be wara genne sunogo bi doyle bi daga suna bi ni ka furo ni obe keri ka ba kabaw ka be wala ki katana yere e bi na furo fangele fe ko ko wara we nga furo ti wa sura ay kulushi duma indu ni ngulushi ngadi chogomina ni ye ninke jagokela abike gwandege de la bara de ba le rodoni ni o tu jagokela ibita sugo sugula abike ko mi jama yi ikola do asre masi aywa mana odi o te haya o kulushi e magonya haya e magonya e magobe muna haya da ke che kulushi ti che ya chelo japmani ta fleni waya mina una alimaun aywa japmani de bido abini ne kala naye ningala o hadadu de kadi kosebe amo to gundoro kosebe naye ningala sokono nyine konoma nyine muso besinga bika bo blila kana ka kro po abe nyine takanyini aywa japma bi neke kosebe haya be dimogoda o dimogoda nyara ni dimogoda na ka jolila ni ya prifa ko abe wuli na tara sigi abini kulishi ne kala fa bi kulo ni kiliko abanye da salu da ta dimogo no keraze abin na firo etaye abini ka joli dunia ye aye sa fo ni ka joli soko to amina yetien ko wa sura ta da duine kosebe donc dal jure fe ni kosebe alhamdulillah وإلى ربك فارغب ودي بمكا دلوي كسبه كارني على تاي موتا تشوبو بمكا دلوي ني حدا دوي ني اسبه كاجي جومو جومو اتسري مالا جي كونا ناكلي ما بي بيسي بوغني سورامي ودي ني ما دلوي في الحمد لله بلوشي جي ريدي ايوه بار بلوشي كا تويري لا ام ادما دي رفا ala kan kishi ami ala ndino yoro blushi no fo aho wala notamment plus yiri dobe ko u ba fa do ma ko ngana ibi ngana do wa ngana ni daba wali jene ni asun jole ka tige chaw a ito sa bawo o ka ko bane to ngana tige aywa bangana ni ale bolo tige kana shori bolo tige ka bolo sa poto ina ya ale nubu ka bulu wa ere ma ya glole a bolo dama a no foni flushi dobe ni ale ku miseli ibe gese de ngele do miseli nuro ka ku ka kala ni arma de do to koy aywa ya famo ni ya kala nai karoke iba afra kurulon flainta kata dige soli kada mais plushi ngele plushi ne ay abet kala no de abet siri no de ibe ta dige soli ka tu ala dige kono no kera ibi soro ka tasuma nyaga ko ka ta dige ngono asoro ka datu aywa na datura e ba yete atigi kenema bichoti farga gele do bina minati wa tewli de aywa ako baneru o de dalju anteno ko aywa anga tamaluka kosebe o jema kwa nanya fo bake o de ala nyini ka juguma shike yetien amen ne datu kuma de lo katamo yeni nge mo lo kera mo do be ba soro funi kla farkulo be beki sumana ko ba na fara ko kanshi na dona doro gla be shin kasuma do ale farkulo lati wala no mbaro de aywa o ta takame bo ke ni fura kuri ngadi bu kuloro kle gogo na e kle sama sumana ko ette suno gobili sewmbe kiri do sebe kiri ama to fo samara bibi kwa boy sele nyina mo farkulo biki beki ngaw beka nene kerne aywa ni here ani aywa no alhamdulillah pasoro bien fait aywa ni mami bi se voir il se va ka shoma do saga jona de ne se mo la saga
Ayiwa ni ala sɔnna o kunna an bɛ Sɛkumadu fo bi ni ala sɔnna ka i waleɲuman dɔn kosɛbɛ i ka nin kunnafoni duman na i ka diɲɛ kunnafoni na i ka diɲɛ kalanni na an b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn o la Sɛkumadu ɲininkali min bɛ yen sisan waati dɔw tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ n'o ye Ba Maliba ye waati ninnu kalayara kosɛbɛ mais ka kɔn wagati ninnu kalayalen ye i tun ye a fɔ wa i y'a yira k'a fɔ fana ko Mali n'o ye an ka jamana ye ko a bɛna suma ko a bɛna sira sɔrɔ i ye nin fɔ don dɔ wa bi an ɲɛ b'a la bi Sɛkumadu jamana in fiɲɛ dumanw bɛ ka ci a kɔnɔ ayiwa i bɛ se ka mun fɔ ayiwa n'ala sɔnna i bɛ se ka mun fɔ jamana denw ye o ko in na bon i ka kuma n y'a mɛn ne ye fɛn minnu fɔ ala barika la hakilimaw y'a ye n y'a f'u ye n ko Mali solution bɛ yen coronavirus ko in yala u jɔnna ne la o la parce que Mali furadama ye o ye o kosɛbɛ maliyɛn bi jɔ a kɔrɔ a kɛrɛfɛ mɔgɔ la nka e tɛ maliyɛnw la ka ba tigɛ ka taa jamana wɛrɛ yan ko dɔnnibaa bɛ yen nin ye ji yɛlɛ cogo kudu la dɛ maliyɛn ka bɔ Mali la yan ka taa dafɛ jamana dɔ la ko dɔnnibaa bɛ yen min kabako ala kabako don kabako don bon ne ye nin f'u ye mais u ti dɔnnibaa de dɔ bilen ni maliyɛn tun bɛ lajɛli kɛ wali ni diɲɛmaa bɛ lajɛli kɛ Sɛkumadu ye min fɔ u k'a sɛgɛsɛgɛ ka na ka bi coronavirus ko in na u kun ma gɛrɛ ne la o ka kɔn o ɲɛ kosɛbɛ fanga tɛmɛlen dɔw la n ye fɛn dɔw fɔ hakimaw tulo b'o la o tulo b'a la ala de ye ne yɛrɛ de da jamana in bɛ yira ne la de diɲɛ kungo bɛ yira ne la donc ne bɛ jamana min na o kungo na dɛsɛ yira ne la ala fɛ yan diɲɛ kungo bɛ yira ne la ne y'a f'u ye jamana in solution ala nana di ne ma ne ye moriw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n ka so yan n ye fanga ɲininka n ye maire ɲininka o min ye administration daminɛ ye ne y'o ɲininka maire ma ɲininka n ye n ka wari di moriw ma mun kama ala kama ani n faso kama kosɛbɛ an y'a dafiri filanan kɛra an y'o fana dafiri ala y'a jira n na ko taga laban kɛ Sikaso a fɔra tan nin ye tiɲɛ ye n taara n jɔ ka n ka mɔbili fa sanfɛ kɛnɛ la ka Sikaso sira minɛ a kɛra tan an daga don ye a bɛnna ni hɛrɛba dɔ ye a sɛdi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ka waajuli tun bɛ yen o don a hɛrɛ farala hɛrɛ kan ne ko n ko bɔn dugaw minɛna n ye Sikaso karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Medini k'a dasiya kan n y'a kun f'u ye ayiwa n ko ne tɛna nin dɛbɛli woro façon ninnu cɛ ka n'u to aw cɛ ma k'a bila ci la ten n b'a kun f'a ye a kun ye Maliko de ye ala ye Mali de yira n na solution bɛna sɔrɔ Mali la maa o maa bɛ ka anw gili tigɛ dugu ma a tigi malolen don maa o maa bɛ ka jamana janfa a tigi malotɔ don dɛ n'i bɛ fauteuil kɔnɔ i malotɔ don n'i bɛ kankɔrɔsigi la i malotɔ don n'i ye nanzara ye i bɛ bɔ kɔlɔkɔ wo fɛ wa n ko mɔgɔ tɔgɔ fɔra n ɲɛna nanzara tamaki wa k'a n'a kɛ wa n y'a fɔ malidenw a ye kɛ gere ye ne ma nin de fɔ kalan fɔra tan karamɔgɔ a fɔra tan nka nin bɛ n'a ta hakilimaw bɛ yen o ye tiɲɛ ye tile tɛ ban ni dɔ ma ne wele Sɛkumadu i ye min fɔ a kɛra koyi ɔ hakilimaw de don nka kunfɛmaw ko tɛ mais min mana ne wele Sɛkumadu i ye min fɔ a kɛra koyi ne y'o de f'u ye a don na émission la n ko n'o m'u kɔlɔsi diɲɛ wuli kɛlɛ a bɛ se wuli anw ka Mali nɔfɛ n ko n'u m'u kɔlɔsi jamana dɔ bɛ yen a bɛna bambu kalama fili jamana bilenni in kɔnɔ n'o ye anw marabaa jamananin ne m'a f'u ye wa u k'u farati a ma ban dɛ mais Mali kɔni kisira Seko Amadu ye layidu min ta malidenw ɲɛ Mali kisira foyi tɛ se k'o bali n bɛ ka segin kuma in kan n ko Mali de kisira maa o maa ko k'i ti ɲɛ Mali kɔ i lebulen don
ah cɛbilennin ka k'o to yen bani ayiwa makɔrɔni ale ka o to yen o banna o Seko Amadu tilara o ci la o mɛnna fɛn o fɛn ye lafiya ye ale mɔ ale ka a ka jamanadenw sigi k'a fɔ asago ala sago ayiwa n'a y'o kɛ u bɛ tila ci o da kɔ ni saya don tɛ ani ɲɛgwa bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ maa o maa ye Mali bila dingɛ in kɔnɔ wa a bɛɛ ni ɲɛgwa bɛ ɲɔgɔn na fo saya don anw ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan maa o maa bugu ma tiɲɛni kɔfɛ a bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ ayiwa n y'o de fɔ n ko Mali ne m'a fɔ n ko fanga ko ye n ko Mali wa fanga min bɛ ka Mali dɛmɛ o fanga kisira siga t'o la pewu siga foyi t'o la ni fanga bɛ ka Mali dɛmɛ n'a ka di ye fara o kan n'a man di ye u to yen mais Seko Amadu ye layidu di malidenw ma e tɛ se k'a wuli o dɛbɛli ne bɛ ka juguya ka taa don o don dugukolo rɔ yen ne bɛ yen de ayi nin ye tiɲɛ ye dɛbɛli bɛ ka juguya don o don ka taa fɛ i ka da la ka fɔ foyi tɛ se k'a wuli ka bɔ yen n'a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ adamaden ne ye nin fɔ maliden hakilima bɛɛ ye ne bisimila maliden hakilima bɛɛ y'a dɔn ko dɔ bɛ yen nka maa o maa bɛ yen k'a hakili juru ma ca o ɲɛ tɛ nin na mais de b'a fɔ tuma la dɔw ma samurati daminɛ de o kɛra olu mago sara i faso ne de bɔra ka n da fɔ mais n'i bɛ se dɔ la bɔ kɛ n'i bɛ dɔnni kɛ bɔ i ka Mali dɛmɛ mais ne y'a fɔ ani sisan cɛ hakilimaw ɲɛ b'a la o wa ale hakilima minnu bɛ yen n'u hakili tiɲɛnen don n'olu ye jugu ye u ka fara jugu ninnu kan u bɛ dingɛ min kɔnɔ a yɛrɛ bɛ bila o kɔnɔ wa a bɛɛ bɛ malo a sigi in tɛ ko cɛ o cɛ bɛ se lebu bɛɛ bɛ lebu Seko Amadu de ye nin de fɔ wa ne filɛ nin ye u y'a dɔn u m'a dɔn u to yen o y'anw ka jamana in jogo kɔrɔ ye k'i ka ɲuman fɔ wa olu b'i ka ɲuman dogo k'i ka juguman ban donc ne ka don o don ko ne wolola yan ka don a don ne y'a dɔn tan k'a fɔ maliden bɛna fɔ Seko Amadu i ye min fɔ a kɛra o bɛ ne sara bɔ o dɔrɔn de bɛ ne sara wa n'i m'a fɔ ne saralen don Ala fɛ bari Ala ye dalilu min kɛ yan k'a fɔ a kɛ ne tɛ taa ɲininka lahara jɔ don o la mais dɔnnibaa minnu sigi mɛ n'olu tɛ ka foyi k'a la olu ka ko b'u yɛrɛ bolo Ala ko n ye alijinɛ kɛ haramu ye dɔnnibaa ma dɔnnibaa min ma sɔn ka baara kɛ ni dɔnni ye dɔnnibaa min ye dɔnni dogo kunfin ne man da dogo bilen ne y'a di o tuma na an bɛ téléphone numéro labila i b'a sɔrɔ sugo kɔn guwalen don maa dɔw kosɛbɛ ni sugo kɔn b'u la an k'u ka sugo d'u ma Ala kama u ka dugawu kɛ Seko Amadu ye n'a ma dɔn maaw fɛ ko n ye nin kɛ n ye nin fɔ Ala n'a dɔn wa a dɔnnen don hakilimaw fɛ dɛ maaw sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan bi o y'a dɔn Seko Amadu fɛn dɔ kɛra wa Ala ye Seko Amadu de d'u ma mais maliyɛn b'a ka hɛrɛ dɔ don min f'a ka hɛrɛ mana bɔ a bolo u bɛ sɔrɔ ka kaburu bɔgɔ cɛ i daminɛ sa fo k'o kɛ dingɛ ye kaburuya zura ka ca yɔrɔ o yɔrɔ u tɛ ɲɛnamaw dɔn u tɛ ɲɛnama valeur dɔn kɛnɛ kan ko tɛ yan o tuma na kuma in kɔrɔ nin de ye sugo n'a mana kɛ maa min fɛ i na numéro di o ma numéro in i t'a f'u ye 66 57 41 12 66 57 41 12 79 99 41 n'i ye wele k'o la sa i ka sugo tɛna f'i ye fo falaki nka n t'a tɔw la dɛ n'i bi na ni laadiriya ye wala kuma da yen dɔrɔn de parce que ne m'e bange i ma ne bange dɔnni de dira ma Ala fɛ mais n'i bɛ na dɔrɔn na ni tilebija ye ni maa min b'a fɛ ka weleli kɛ ni nin direct tɛ i b'a kɛ vocal ye n'o tɛ appel kɔni non ne t'o ta kosɛbɛ ayiwa alhamdulillah parce que ne tulo in bɛɛ bɛ ka nimi kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye alhamdulillah a bɛ nin cogo la kosɛbɛ o kuma na dɔnni ye fɛn min ye n'i ye dɔnni fɔ hakilimaw de bɛ dɔnni ye o ye tiɲɛ hakilimaw bɛ dɔnni ye ni ne ko k'a fɔ Ala ye fɛn de yira n na ko Mali solution ye nin ye ne ye Mali solution ye n'o fɔra o bɛ degun pour ne y'a kɛ n'a kɛra n'a bɔra sira fɛ i tɛ marika da hali ni ma marika da o tuma na dɔ bɛ téléphone na allo Seko Amadu tulo b'i la a ni su
bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Ishura afori ko alakira yɛrɛ do wa? Awɔ. O sugo kɔrɔ ye min ye? Wallahi barika de b'i ka kow ɲɛfɛ. Nga i tɛ ka ɲɛ i ka ko de la mais barika b'i ka ko ɲɛfɛ. Ka n'i yɛrɛ sɛgɛn hali sitana baara la. I yɛrɛ k'i sigi bo kɔnɔ ani ka sɔli kira kan Ala bɛ se k'i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Nin ye sugo hɛrɛmaba de ye. Wala i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i ka kow la fɔlɔ de mais a yirali la de ko barika b'i ka ko ɲɛfɛ. Wala o kɔrɔ y'o ye. Ami. Me dugawu k'aw ye Ala ka tuga nɔgɔya. Ala k'aw kisi faamajugu tɔɔrɔ ma. Ala k'aw ɲuman segin faso la. Ami Rabbi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah. Sheikh Amadu do Bango Amadu. Wa alaikum assalam. Ibe munye? Awo. Aka bonko juwa. Kusɛbɛ. Aya gɛrɛsɛgɛ bi ye gɛrɛsɛgɛ jinɛ de don. Nin b'a yira i ka ko ka kɛnɛ gɛrɛsɛgɛ jinɛ de don. Ni Ala y'i dɛmɛ ni ka hadamadenya saraka k'a ɲɛɲini i bɛna hɛrɛ sɔrɔ i ma sigi n'a ye. N'o tɛ a bɛ yɔrɔnin min na sisan kow dakɔlilen don i bolo dɔɔnin dɛ. Wala a b'o de fɔ. Awɔ. Ni bi sugo o la o de ye kuma bɛɛ i bi hɛrɛ minnu sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ bɛ adamaden dusu tantan maa dɔw gɛrɛsɛgɛ bɛ sira sɔrɔ yɛrɛ ɲɛ quoi sɔrɔ dɔ b'a fɔ a bɛ na dɔrɔn o bɛ kɛ marifatigiw ni fɛnw bɛ mugu ci o ye siri tigɛtɔ ye o kuma na i b'a ye dɔrɔn baara bɛ sin ka cɛncɛn i bolo ten i y'a ye a tigilamɔgɔ t'i mɛn ko la dɛ. Awɔ a tɛ ko a ka ko tɛ laban quoi Ala k'an kisi n'i ka ko bilala a bɛ ɲa. Ala ka fayiri dira an na. Dɔnni bɛ nin cogo in na maliyɛnw u kan k'a dɔn o baden Sheikh Amadu ye min ye sa ne m'a fɔ i ka ne sara o kuma bɛ min ne fɔ m'a fɔ n di hɛrɛ fɛ koyi nka ne de ma nin dabɔ sara kama Mali solution jira n y'o kɛ o ma dabɔ sara kama donc hakilimaw y'a dɔn ye dɛ hali bi tile in na dɔ ye ne wele ka bɔ jamana dɔ la Seko ni e kelen d'an ma nin bɛ maa si la nka an ɲɛ bɛ maaw la sisan dɔw wulilen bɛ k'u jɔ k'olu de b'a la anw y'a saraka anw de ye dangali kɛ n ko o bɛɛ bɛ ɲa la an ta ye awɔ alijinɛ sɔrɔli sira ka ca Mali ka ɲa an ka m'o di ma allo allo oui an b'a ni su Bismillah. Sheikh Amadu do. Sheikh Amadu do. Oh. Mɔgɔ min mi sugo a bɛ ka yɛlɛ kulu la waati bɛɛ la o ye o tigi ka ko ni i ka kow b'a fɔ a bɛ s'a ɲɛ yɔrɔ ma
o kuma na yala i b'a ye i yɛrɛ bɛ kulu in yɛlɛ ka jigi wa kuma bɛɛ o y'a ye dɔrɔn e bɛ ko kura daminɛ de kuma bɛɛ e bɛ ko kura de daminɛ o ka gɛlɛn i bolo kosɛbɛ i b'i ka ko ɲɛɲini dɛ n'o tɛ waati bɛɛ i ka ko bɛ ko kura de la k'a fɔ i bɛ taa ɲɛfɛ k'i hakili bɛ sigi tewu o kɛ ka go dɛ allo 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 waaleykum salaam aha awɔ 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 n tulo b'i la awɔ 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 okay awɔ mais karamɔgɔ in bɛ balo an filɛ yɔrɔ min na wa a bɛ balo la wa mais karamɔgɔ yɛrɛ e t'a dɔn n'a bɛ ni la nin yɔrɔ la wa a bɛ ni la wa ou bien a balenkɔrɔ don n b'a fɛ k'o dɔrɔn dɔn ayi non a faamu ba de karamɔgɔ ye yala a bɛ ni la sisan i ko dɔnnibaa ba dɔ k'i tun b'a dɔn a bɛ balo la wa ou bien a tɛ balo la nin yɔrɔ la ok o kɔrɔ ye min ye ni sugora k'a ye ko dɔnnibaga ba banna o ye si kɛnɛya ye i yɛrɛ ma i bɛ se dɔnnibaa dɔ ma i ka sababu ɲuman b'a bolo ala bɛ nin dɛmɛ o de yirali la mɔbili ye tanni min kɛ nin ye i ye mɔgɔ minnu ye ni mɔbiliw tan k'u da o ye i ka hɛrɛ i bɛna bɔ hɛrɛ minnu kan i tɛ se k'a ɲinini na fiyewu i b'u sɔrɔ ten i bɛ t'u bɛɛ sɔrɔ ten ala k'i dɛmɛ a bɛ komi e bɛ tunga fɛ kɔni i bɛ taama yɔrɔ la ala ka tunga nɔgɔya o tuma na diɲɛ bɛ nin cogo la n'i y'a lajɛ adamaden ka fɛn bɛɛ lajɛlen di nin cogo la allo assalamu alaikum aba o nɛgɛjuru ma sɔn assalamu alaikum aba baasi t'u la aba bisimila awɔ n tulo b'i la baasi t'u la awɔ awɔ i sugoro de la o tɛ baasi ye o ye nɔrɔ ye ni maa min sugora mangoro delen la i sugora yiriden la mangoro den don o biyaki den don o i bɛna hɛrɛw sɔrɔ hɛrɛ minnu n'a bɛ tugu ɲɔgɔn na o sugo de dar'i la ala k'a kɛ hɛrɛ ani ma allo oui mɔgɔ min bɛ sugo kulu la n'i bɛ taa i yɛrɛ kulu sanfɛ
e mo koro talen ye me wati be ni ka ko sira here dola abe wari ka jigi ka boy bulu wode do kwa ni ka ko nana se yoro dola hakli la bina teme yoro mi ga bisegi ono keri la sisa ibi jija ki ka adamade ya ere nyenyi ni kwa no tay gerasega ka bu awo awo oh yo bange do ibi bange do saraka ika wolo do dameleke de oyi obi ni ka hereche ala ka here kani e awo bange do wala ni do mi no imse ka fo gali kap ma were la mi jabi armadeya e sababu de je e sababu ye ala e je da doni wa ala bi je ba doni foi ma doni bo jena femi mi denyeni ngurawolo ka mo balo dongo do wi doni allo gabonga anishu ninga nega jingu ma sabati allo wa alaikum assalam amba shoga baru bifo aba aha ni shugura ni dugu bi je shugo bi boy kono allo ni digi ko na ale shugura ni dugu jera shugo bi bo kono ale tise ka ka shugo la kali obi ke mami na oba yira ka fo atigi ka garesege finyesira dagereledu abe min soro ta garesege ere kuyi na sira ko finyesira dere obi ke here ama femi mo ke we jiru ni labew ni o de bise ko ke nya fo ye mali finya e sababu ye amena laje ka telefoni zira jo yoro ina aywa awa bara zira kunje yoro na sona aha wala alhamdulillah rabbil alamin ame ala fo ka ala baragada onkaw ani malviya tena fo kana se telefonu ama la nyine karamo ka kuma na sanne ala sonna ka telefoni jone yoroina ni ala ka je do na taw be ala bolo inshallah ana kala ka nyon so karamo sani anga se bara re kunje roma ame wakati min nasisa alhamdulillah ala kraba muhammad sallallahu alaihi wasallam aywa ayaye ka fode ambe ale ka bangani watu de la wala mauludu a fetili a keli karamo nafa jume rebe mauludu keli la mauludu keli abe mun de se islameu ma abe mun nafa se islameu ma ningo ma fi islameu ere mauludu yo aywa abe nafa se tere we ale farato e fenga aywa ay ni mauludu ere te islameu abe ya aywa islamia do joel joel islamia irela ono bangeli make ka here islamia be ya awo kana aleti farafuika aywa ni tna ke islamia kunfe koni islamia ere muhammadu bangeli wechi kuma na ona hukumu kama dugo mun ngera suro ala ka be amin nte karsa fe walima mba fe ka martaba do nyini o dem se ka ma ba ala mawludu la fo ka ta femere fo ala ni mawludu ke bidaya ka ba ko mi mami ya fa de ko ko kira bangeli o kuma na ko o mataka ko o tumaka ke ono fara ida ko ka ba o te ka mi ma usalia wechi neti zuzi o yere ki yere zuzi wechi ka boye da ko no mawludu kira bangeli ka demuni obi se fsa maruta ya ayi muso konyo obi se fsa maruta ya o momsa ibe ka jama wele ki ka universally obi fsa maruta ya
e ka dukura yalamani saga faga na saraka bɔ yani ko kɛ ni y'o faga Mamadu ta la dun o bonya ma mun n'o ye fɛn o fɛn jara maa ye ka tɛmɛ hakili kan ka kɔrɔ ni y'a ka bon ni ye t'o la o nisɔndiya ayiwa anw ka dugu kɔnɔ an ka burusiw kɔnɔ fɔlɔ tɔnɲɛnajɛ kun tɛ kɛ yan kosɛbɛ a kun bɛ kɛ ka duguw fara ɲɔgɔn kan ko sa nana ɲina an bɛ nisɔndiya samiyɛ ɲana sa na kosɛbɛ o ye tiɲɛ an dun bɛ o fɛti ba kɛ ka fɔliw kɛ bamananya a waatiw la o ye tiɲɛ k'a kɛ su saba an b'o ɲɛnajɛ la ko sa nana musow ta n'o ye amalakaw ye ka fara ɲɔgɔn kan ka sikulu bɔ anw yɛrɛ tun ye dugutigilakaw ye an ka dugutigiso bi fa sikulu la ko si den na ko si den na ko ala ka san wɛrɛ ta k'an gɛnɛɲɛna o tuma ala wale ɲuman nɔ de bɛna kɛ kojugu ye Mahamadu bangeli barika da a nisɔndiya an b'o kɛ i kɛlɛ kun n'a ye kosɛbɛ ala sɔnna a ka boisson dakari k'a min nka mɛ boisson ɲuman ninnu ma ayiwa minnu ni Mahamadu bangeli bɛ daga o de ko don kosɛbɛ saga kantigɛ o se b'i ye wa misi fa o se b'i ye wa dɔ di misi mɔgɔw ma n'i y'a kɛ i ye alijinɛ jɔ k'a bila i yɛrɛ ye o ye tiɲɛ kumana Seko Amadu de ye diɲɛ wele sa ne ka mawuludu bɛ bɛn jumasi nata ma e yɛrɛ ɲɛ bɛ sécurité la fan bɛɛ kosɛbɛ surasiw y'a daminɛ kabi juma kun saba o ye tiɲɛ kɛlen bɛ ka dafɛla in bɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɛlen bɛ fan bɛɛ surasi ni polisi o ye tiɲɛ ko Seko Amadu ka mawuludu sera ne fana kira bangeli kama ne ye mana baaraw de fa ka nasi dilan min bɛ se ka sɛgɛnli bɔ adamaden kan min bɛ se ka adamaden ka dɔgɔya wuli k'a falen bonya la min bɛ se ka farigan wuli ka bɔ yen min bɛ se ka den ɲi muso ma min bɛ se ka ala ka dɛmɛ kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔ sɔn hɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ala ka dɛmɛ kɔnɔ n'o tɛ a ɲɛ tɛ maa kɔnɔ ka maa sɔn hɛrɛ la o ye tiɲɛ nka ala ka dɛmɛ o de ɲɔgɔn tɛ ni ko k'o tɛ se ka kɛ e ma siran ala ɲɛ dɛ man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ni maa min siranna ala ye ala ko a na bɔda d'i ma ni sɔn gɛrɛsɛgɛ la k'a t'o di maa wɛrɛ ma ni tiɲɛ o tuma na e ni ne tɛ kelen ye don ni ne ko a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ ka fɛn dɔ de kɛ yan siran ala ɲɛ n'i y'o kɛ i na mago dɔw ɲa o tuma diɲɛ welelen bolo jumasi nata 9h kalan belebele bi kɛ ala sɔnna ka mawuludu dasiya kan fɔ Lazara kosɛbɛ Lazara mana se furusiri fila ye n bolo ayiwa n den fila ka furusiri bɛɛ yan an fana sigi bɛ ka an b'o kɛ ala ka dɛmɛ kɔnɔ n'ala sɔnna ni tiɲɛ maa bɛ furusiri don wɛrɛ dɔ ka tɛmɛ kira bange don in kan wa ayi an bɛ furu fila siri a don k'an nisɔndiya n'o ye kosɛbɛ bɛɛ welelen don maa min bɛ fu fɛ i bɛ kado fɛ yarɔ o ka di maliyɛn sen dɛ ka d'u ye kosɛbɛ Kodowarikaw aw yɔrɔ ka jan nka dɔw bɛ se yen nɔ kosɛbɛ o tiɲɛ nin don na n na fu di diɲɛ mɔ diɲɛ n'a ye ayiwa n'ala sɔnna nka n'a fɔra k'i ka fɛn minnu k'o dumu ala kama o ma i balo o la dɛ a fɔra an ka saraka bɔ a fɔra Seko Amadu kelen yan ayi Seko Amadu kelen ma fɔ a fɔra an ka fu kɛ a fɔra Seko Amadu kelen yan ayi kelen ma ne ye fu di sa dɛ n'i ye dɔ di n yɛrɛ ma o ma fisa wallahi ala ka barika don amin o tuma nin ye aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye n'ala sɔnna bisimilahi rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب المنكر والنكر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الرمم الأزرق وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في الدهر من الجحيم وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في الدمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في اللزار وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الهتمات وقنا عذاب النار
ربنا وقنا انزل برب الفلك وقنا انزل النار يا الله يا وهاب يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا صمد يا الله يا صبور يا ذو الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين